Magazine du Mali filɛbagaw aw ni ɲankuma aw bisimila ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Bakurubaya la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko CEDEAO ministre de la défense kɔni lajɛ dɔ kɛ Bissau kaw fɛ yen nɔ n'o ye Guinée ntɛnɛn décembre kalo tile 19 san 2022. K'aw ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko Gao kɔni école d'infirmier dɔ kɔni promoteur o enlevé banbagaci wale kɛbaga dɔw fɛ. Ka dansigili kɛ aw ka nin bakuruba in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko camion dɔ kɔni tatɔla ni kɔri ye Yoroso mara kɔni kɔnɔna na sa tasuma wulila ale la. Komi n y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la CEDEAO ministre de la défense ye lajɛ dɔ kɛ Guinée Bissau kaw fɛ yen nɔ ntɛnɛn décembre kalo tile 19 san 2022. U ka lajɛ in kɔni kun sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min bɛna se ka kɛ kulu sigili ye joona joona walasa ka banbagaci wale kɛlɛ ale ni minnu bɛ dankarili kɛ jamana fanga la. Kuma in kɔni bolo dala kɛrɛnkɛrɛnnenya ma jamana minnu kɔni camancɛ fanga bɛ finitigilakaw bolo. Nin kuma in lasera CEDEAO yɛrɛ commissaire ma min ka baara bɛnnen don affaire politique kɔni géreli ma ale ni bɛn ni lakana sabatili sira kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko in kɔni kɛlen kɔfɛ sa Burema Mamadou Kone n'o ye analyse politique ye ale kɔni ko CEDEAO ka nin kulu sigita in kɔni tɛna kɛ kulu ye min bɛ se ka dankarili kɛ banbagaci wale la ko ka da kan ka fara nin kulu in yɛrɛ kan ko G5 Sahel fɛnɛ ka baara kɔni kun ye ka banbagaci wale de kɛlɛ nka ko G5 Sahel yɛrɛ kɔni fɛnɛ affaiblilen don sisan nɔ ka kun kɛ Mali kɛlen k'i retirer ka bɔ a la ale ni Barkhane ka appui min b'a ko la. A ko yanni nin kulu in kɔni ka sigi sen kan tuguni ka se ka patrouille kɔni daminɛ ko banbagaci wale bɛ ka cari jamana damadama kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel jamanaw n'o ye Mali, Niger ale ni Burkina jamanaw ye. Komi y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na Gao infirmier d'école dɔw kɔni o promoteur banbagaci wale mɔgɔ dɔw kɔni ale enlevé dimanche décembre kalo tile 18 tɛmɛlen in na. Mɔgɔw dɔw kɔni ka laseli kɔni sababuya la sa an bɔla kalama k'a fɔ k'a n'a muso a n'a ka chauffeur de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nka banbagaci wale mɔgɔ ninnu kɔni a muso n'a ka chauffeur labila ka taa n'a yɛrɛ ni a ka mɔbili ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko san 2020 wagati fɛnɛ la tuguni u kun taara ni promoteur in yɛrɛ fɛnɛ denkɛ dɔ ye min labilala rançon dɔ sarali sababuya la. Ka dansigili kɛ aw ka bi kunnafoni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Yoroso mara kɔni kɔnɔna la camion dɔ kɔni tatɔla ni kɔri ye tasuma wulila ale la. Laselikɛla minnu kɔni kun b'a yɔrɔ la sa n'an bɛ se k'a fɔ olu ma ko témoin olu ko nin tasuma wuli in kɔni sɔrɔla camion in yɛrɛ ka panne technique dɔ de senfɛ. K'aw ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko camion yɛrɛ ale ni kɔri tɔni 10 fo ka tɛmɛ o kan o bɛɛ kɔni ta kɛra tiɲɛni ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen kan min bɛ se k'a to tasuma wuli in kun bɛ dɔn cogoya min na. Ni ne kun bɛ dansigili kɛ aw ka bi kunnafoni na aw k'an bɛn Magazine du Mali sanfɛ.